a mugujugu kofolen minun keruna u bina baginde kinde kɔnɔna la u bini maja ɲɔgɔn na. Fɔlɔ bina kamiyon dɔ kan o min tun jɔlen do Banque Malienne de Solidarité dagayɔrɔ kɛrɛfɛ. Mètre mugan bɔɲɔngɔ kamiyon kɛrɛfɛ mugujugu filana nana bin du dɔ sanfɛ. O kɔni ye so bili cɛ ci ka don salon kɔnɔna la. Mugujugu sabana keruntan bina yɔrɔ min na o ni fɔlɔ filaw furancɛ mètre 500 bɔɲɔngɔ. Sabana in de tiɲɛni kɛ kosɛbɛ ka daa kan mɔgɔ dɔ nin tora la. Mɔgɔ min nin tora la bogotiginin dɔ min si tun bɛ san 11 na. Mɔgɔ 5 fana jogina sabana in binni yɔrɔ la. A kɛra birisa ɲagami caman ye Tombouctou dugu kɔnɔ ka daa kan mɔgɔw jɔrɔlen do. Mugujugu bina kin min kɔnɔna la a kin jama ka can kosɛbɛ. Dɔgɔkun kelen ka kɔn ni mugujugu saba ninnu kerulen ɲɛ. Mugujugu dɔ keruna ka ɲɛsin Tombouctou sɔrɔdasi kan ma min bɛ dugu kɔnɔna la. Kabini ber MINUSMA sɔrɔdasiw kan bilala Mali wolomasiri tabaw bolo kan, kulu marifatigiw bɛ ka dantɛmɛwale ɲɛsin wolomasiri tabaw ma ani ka mugujugu keru ka ɲɛsin Tombouctou ma. Kunu kari tilegan waati jihadisi dɔ ye kamiyon dɔ jeni a n'a kɔnɔnafɛn bɛɛ. Muna kamiyon in jenina a ye sira de ta, sira min ni jihadisiw y'a yira ko mɔgɔ kana bɔ a sira fɛ. Hakili jigina jihadisiw de ka sariyaw bɛ ka boli Tombouctou marabolo sira dɔw kan. A sariya dɔw ye mɔgɔ tɛ boli a kan. Kɛrɛnkɛrɛnyana sira minnu bɛ bɔ Tombouctou ka taa Algérie ani minnu bɛ bɔ Tombouctou ka taa Mauritanie. Jagokɛlaw kɔni ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin jama marabaw ma ko ni fɛɛrɛ foyi ma sigi dɔgɔkun in kɔnɔna la a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin faso jama ma. Jagomafɛn caman bɛ sɔn ka gɛlɛya Tombouctou sugu kɔnɔna la. Ni Aluseyin Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou.